Ni ye an ka podcast sendaɲɛ 44nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ni Nathaniel Danbele fɛ. Bi sibiridon marisi kalo tile 8 san 2025 o min ye musow ka don ye. An ka verse kalanta bɛ bɔ Ntalenw sura 14 a verse 1. O yɔrɔ b'a fɔ an ye ko muso hakilima bɛ a ka so jɔ, nka muso hakilitan b'a a ka so ci ni a yɛrɛ bolow ye. Musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ so ni jamana ka basigi la. A ka hakilitigiya, a ka kanuya ani a ka danaya fɛ. A bɛ a ka so jɔ ani ka nɔ bila a laminimɔgɔw bɛɛ la. Muso min bɛ taama Ala ɲɛsiranya la, o bɛ nɔ bila a ka denbaya la. A ka kumaw, a ka deliliw ani a ka kɛwalew fɛ. A ka cɛsiri ye hɛrɛ ni basigi sababu de ye. K'a fɔ musow bɛɛ ye ko aw ye sojɔbagaw de ye. Aw ka muɲuli, aw ka fanga ani aw ka hakilitigiya ye nin fɛn nafama ye. Aw ka kanuya ka yelen bɔ aw ka sow kɔnɔ ani aw ka danaya ka dusu don mɔwolo nataw bɛɛ kɔnɔ. Musow ka don ɲuman bi diɲɛ bɛɛ bɛ an baw, an balimamusow, an musow, an denmusow, an kɔrɔmusow ani an balimamusow denmusow ka seli ɲɛnamayara. Aw ye nafolo ye min tɛ se ka jate an ka denbayaw ani an ka jamanaw jɔli la. Ala ka duba aw ye, ka barika don aw la ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.